Sɔrɔdasiw ka pankunu olu kɔni bɛ kan ka pan Khartoum kɛɲɛka la yɔrɔ min na Général fila u ka kɛlɛkɛcɛw bɛɛ kɛlɛ la fanga nɔfɛ. Ni lasirili kɛra seere minnu ye nin ye AFP la. Yanni bi kɛlɛ lajɔli ale sarati banni cɛ nɛgɛ ɲɛ 10 su wagati la ni tile 3 bɛnkan tun kɛr'o kan. Sɔrɔdasiw ye laseli kɛ arabadon su fɛ k'u sɔnna u ka ciden bila ka taga Juba ni o ye Sudan worodugu yanfan Sudan kɛrɛfɛ jamana o dugu ye yaasa u bɛ se ka kuma falen falen kɛ ni paramilitaires ye. IGAD ale ka laɲini na farafina kilebi yanfan u ka jɛkulu ye yaasa dɔ bɛ se ka fara marifaci sarati jɔli kan ni a ma labato kosɛbɛ. Paramilitaires u ma kuma kɔni fɔ nin tɔn ka laɲini hakilila in na. Wulikajɔ caman de kɛra yaasa maramafɛnw bɛ se ka makun cogoya min na mais a caman a bɛɛ folofolo la kabi kɛlɛ daminɛ na avril kalo tile 15 Général Abdel Fattah al-Burhan paramilitaires FSR olu ka ɲɛmɔgɔ ani Général Mohamed Hamdan Daglo Hemedti Darfur ni balawu juguyalen de kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnla u ka LGN na dɔgɔtɔrɔsow foroba baarakɛyɔrɔw kɛnɛyayɔrɔw a bɛɛ kɔni tiɲɛna wa binkani de bɛ kan ka k'a a yɔrɔ bɛɛ la dugu fan bɛɛ ni laseli kɛra AFP la LGN na ale sigida mɔgɔ dɔ ye dɔgɔtɔrɔw y'a yira k'a fɔ ko marifa mun folofolola dugu kɔnɔna la taara ka taa kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ bɔnɛ a nin na binkani fagali tasuma wulili so la o kɛra u ka yɔrɔ min bɛ danbɔ ni Chad jamana ye kumakan in sɛbɛntiyara ONU fɛ Sudan jamana ka kɛnɛya minisiriso y'a yira k'a fɔ ko a dɔgɔyalen mɔgɔ 112 ye minnu fagara a bɛ mɔgɔ 4,193 bɔ kabi kɛlɛ daminɛ na minnu jogila cogoya mun kɔni bɛ Khartoum a ka gɛlɛn kosɛbɛ AFP Shaban dɔ ye laseli kɛ AFP ye ni ale bɛ bɔ sirika don mun sigilen bɛ Port Sudan ko an kɔni bɛ fɛ ka bɔ Sudan sisan kɛlɛw kɔni nana ni jama mun wulili ye ka bɔ a nɔ la a bɛ mɔgɔ 45,000 bɔ minnu tora ye olu kɔni jagoyalen don baloko ji ani kuranko dɛsɛ ani internet ntanya ani telefɔni ntanya u b'o de kɔnɔna la a bɛ mɔgɔ caman de bɔ minnu sera u kɛrɛfɛ jamanaw la i n'a fɔ Ethiopie Egypte a bɛ Sudanɛ mɔgɔ 14,000 bɔ minnu sera ye ani mɔgɔ 2000 minnu bɔra jamana wɛrɛw la ka na a bɛ mɔgɔ 200,000 ani mɔgɔ 70,000 minnu bolila ka bɔ ye ka na Chad ani Sudan worodugu yanfan na ONU ka jate la